أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Tuba misiriba jama bɛɛ lajɛlen, an bɛ aw fo ka dugawu kɛ aw ye, ka dugawu ɲini aw fɛ. An tilenna hɛrɛ la, Ala k'an si hɛrɛ la, Ala ka an laban ɲa, Ala ka haminako bɛɛ lajɛlen nɔgɔya. Haminako bɛ maa o maa la, diɲɛ ta ani lahara ta, Ala ka bɛɛ lajɛlen nɔgɔya. Allahuma amin. Karamɔgɔw, lamɛnnikɛlaw, an bɛ bɛɛ fo. Walahanda min bɛ an bolo bi, o ye seli tiɲɛ fɛnw, mubtilatu salat, al-muqaddima al-iziya kɔnɔ. Fasilun, ne faranfasiya ye. Tabtulu salatu, seli bɛ tiɲɛ, bi tariki sharti, ni sharti dɔ toli ye, min sharaitiha, kabini seli shartiw la. Fɛn minnu ye seli shartiw ye, an y'olu fɔ ka tɛmɛ, shurutu siha, i n'a fɔ seliji lawura suturuli, ayiwa, sɔfɛn kana kɛ la, i k'i ɲɛsin kɔrɔnfɛla ma. An da tɛmɛna olu, o ye walahanda ye, o fɔra ka tɛmɛ. Tuma ni mɔgɔ min ye sharti dɔ to yen, o la seli bɛ tiɲɛ. Ma'al qudrati, ka fara se kan, alayhi, a kɛli kan. Sharti ninnu, a k'a sɔrɔ a kɛli se bi i ye. Seliji tali se bɛ i ye, bon, i ye ɲɛ tugu ka, ayiwa, seliji tali se b'i ye, i ɲɛ tugu ka seli ten, a bɛ tiɲɛ. K'i ɲɛsin kɔrɔnfɛla ma, o se b'i ye, i y'i ɲɛ tugu ka seli ka taga fan wɛrɛ ma min tɛ kɔrɔnfɛla ye, i ka seli tiɲɛna. Lawura suturili se b'i ye, i y'i tugu ka seli yɔrɔ min kan ka suturi k'a sɔrɔ o suturalen tɛ, seli tiɲɛna. A ma zina n'a a se t'i ye sa, o tuma seli bɛ se ka saha. I n'a fɔ selijita se tɛ i ye, tayamami se tɛ i ye, i y'a faamu? O kuma kuma damadɔ b'o la, mais o kuma dɔ ye k'i bɛ seli ten. Wala i bɛ seli ten parce que a se t'i ye. Fɛn min se t'i ye, Ala tɛ, awa, i diyagoya ni o ye. Bon, ni lawura suturili se tɛ i ye, i n'a fɔ i bɛ, Ala k'an kisi, u y'i minɛ k'i datugu, ayiwa, hakɛ min kan ka suturi, o suturalen tɛ, i bɛ seli ten. Walima kɔrɔnfɛ ɲɛsi se tɛ i ye, i n'a fɔ i y'i minɛ k'i siri, i y'a faamu? I dun ɲɛsilen bɛ ka taara yɔrɔ min ma, ayiwa, kɔrɔnfɛla tɛ, o tuma i bɛ seli ten. Kuma an ye fɛn fɛn fɔ seli saritiw la, n'a se t'i ye, a bɛ bin ka bɔ i kan, i ka seli bɛ saha a kɔ. Mais min ye ɲinan fanfɛla ye sa, n'i ɲinana a kɔ de, bon, dɔw bɛ yen nɔ, seli bɛ se ka ɲa n'i ɲinana, dɔw bɛ yen nɔ, n'i ɲinana o kɔ, seli tɛ saha. Naam. Wa bi tarki takbiratil ihrami, ani seli bɛ tiɲɛ ni haramu kabari fana toli ye. I n'i bɛ don seli la, i filɛ Allahu akbar fɔlɔ min fɔ, an ko o de ye takbiratil ihrami. Ma ni mɔgɔ min ɲinana o kɔ, i ka seli tiɲɛna. An b'a fɔ a tiɲɛna, n'o tɛ i ma don seli yɛrɛ la, parce que i bɛ don seli la ni o de ye. N'i ma o kɔni fɔ, i ma don seli yɛrɛ la, nka an b'a fɔ i ka seli tiɲɛna, n'o tɛ i ma don seli yɛrɛ la. Naam. O tuma ni e bɛ e ye seli awɔ commencé, i bɛ seli kɔni, hakili jiginna la, e ne yɛrɛ ma haramu kabari kɛ. O tuma i tɛ foyi la, i bɛ segin ka seli jɔ ka sɔrɔ ka haramu kabari kɛ, parce que i tun bɛ ka min kɛ, i kun tɛ seli yɛrɛ kɔnɔ yɛrɛ. Naam. Aw niyati, walima a bɛ tiɲɛ tuguni ni ŋaniya toli ye, aw gayrihima, walima olu fila tana, min arkaniha, kabini seli jɔsenw na. Ayiwa, ni i ye kabari dɔ to yen, i y'a faamu, i y'i tugu ka kabari to yen, a tiɲɛna. Walima hali n'i ɲinana ale kɔ yɛrɛ, a tiɲɛna fana, i y'a faamu? Walima i ma ŋaniya kɛ, i y'i tugu ka ŋaniya to yen, walima i ɲinana de nin si, walima i y'i tugu, ayiwa, ka seli jɔsen dɔ to yen nɔ, walima i ɲinana de, nin bɛɛ lajɛlen a bɛ sababu ye ka seli tiɲɛ. Bon, n'i ɲinana jɔsen dɔ kɔ sa, Awa, olu furakɛcogow o kan ka sɔrɔ sujudu sahawi kɔnɔ. I y'a faamu? N'i ɲinana seli farida dɔ kɔ, i ɲinana kunberekunminɛ kɔ, walima i ɲinana, ayiwa, sujudi dɔ kɔ. Bon, n'an sera sujudu sahawi babu la, an bɛ kuma ale kan. A bɛ se ka kɛ, a bɛ se ka furakɛ, a bɛ se ka kɛ fana seli bɛ tiɲɛ na. Wa bitariki sunnatin, ani seli bɛ tiɲɛ ni sunna kelen toli ye. Wa bitariki sunnatin wahidatin, ani seli bɛ tiɲɛ ni sunna kelen toli ye, walima sunna fila, walima saba yɛrɛ, amudan, yɛrɛ tugu la, ala ahadil qawlayni, kuma fila dɔ la kelen kan. N'i y'i tugu, n'i ɲinana sunna kɔ, an ko o bɛna sujudu sahawi ɲinan babu kɔnɔ, insha Allah. Mais zena n'i y'i tugu de ka sunna dɔ to yen, an ye seli sunnaw fɔ, sunna 18, an y'olu fɔ. O tuma n'i y'i tugu ka sunna kelen to yen, komi misaliya la, i y'i tugu, i ye alihamudu sɔran kalan dɔrɔn arakan fɔlɔ walima arakan filanan, i y'i tugu ka biri sɔran min bɛ da o kan, i y'i tugu k'o to yen, bon, k'i ka seli awɔ tiɲɛna. Walima i y'i tugu ka tahiya kelen to yen, k'i ka seli tiɲɛna, janko fila. Mais a ko ala ahadil qawlayni, kuma fila dɔ la kelen kan. O b'a yira k'a fɔ kuma kelen tɛ o la, kuma fila de b'a la. Dɔw y'a yira k'a fɔ i ka seli tiɲɛna parce que i ye dɔgɔmayali kɛ ni sunna ye. Ni mɔgɔ min ye sunna dɔgɔya, i bɛ se ka farida dɔgɔya. Maa min sera k'i ɲɛtugu ka sunna to yen, k'i bɛ se k'i ɲɛtugu ka farida ka to yen, o kama k'i ka seli tiɲɛna. Dɔw ko la, i ka seli ma tiɲɛ, mais i bɛ yafa ɲini Ala fɛ, i ye ko kɛ wa min man kan. I y'a faamu? O kuma k'i ka seli ma tiɲɛ. Wa bil kalami, ani seli bɛ tiɲɛ ni kuma fana ye, li ghayri islahiha, kuma min ma kɛ seli ɲali kosɔn. N'i tugu, hali n'a kɛra mot kelen de ye, hali kalima kelen, i tugu ka kuma, seli tiɲɛna. Mais zeyina n'a y'a sɔrɔ kuma in kɛra seli yɛrɛ de ɲali kosɔn, o t'a tiɲɛ fo n'a cayara. I n'a fɔ yɔrɔ dɔ la, ni seli ɲagamina, ayiwa, subhanallah fo tɛ se k'a ɲɛnabɔ. O tuma alimami a bɛ bɛn a ye a ka kuma, a bɛ kɔfɛmɔgɔw ɲininka an ye joli seli. Ayiwa, ɲagami bɛ yɔrɔ min na, a bɛ kɔfɛmɔgɔw ɲininka o la. O tuma n'a ye mɔgɔ min ɲininka, a bɛ bɛn o tigilamɔgɔ fana ye o ka kuma. O tuma nin kuma in tugu ka kuma don, mais a bɛ ka kɛ seli yɛrɛ de dilanni kosɔn, o tɛ seli tiɲɛ. N'a cayara sa, o tuma a bɛ seli in dabila k'a daminɛ kura ye. Naam. Wa bil fi'li, bon, hali ni kuma kɛra wajibi ye, hali ni kuma kɛra wajibi ye, seli bɛ tiɲɛ. I n'a fɔ i ɲɛ bɛ denmisɛn na, a bɛ ka taa ka taara tasuma ma, wajibi de i ka kuma pour que ka denmisɛn in awɔ kisi. Walima fiyentɔ bɛ ka taama ka taara kɔlɔn ma, misaliya la, kuma wajibi de i bɛ kuma pour que k'a lakisi. Mais i ka seli kɔni bɛ tiɲɛ, i ka seli bɛ tiɲɛ, i bɛ a daminɛ kura ye. Naam. Wa bil fi'li kathiri, ani seli bɛ tiɲɛ ni baara caman fana ye, min ghayri jinsi salati, min tɛ seli dɔ ye, baara min tɛ seli dɔ ye, seli baara dɔ tɛ quoi. Parce que seli yɛrɛ ye baara de ye, kunbɛriko minɛ ninnu ni sujudi ninnu, a bɛɛ ye baara de ye. Mais n'i ye baara wɛrɛ kɛ min tɛ seli baara ye, n'a cayara, a bɛ seli tiɲɛ. Kalimashili kathiri, i n'a fɔ a yɛrɛ misali dɔ di, a ko kalimashili kathiri, komi taama caman, taama cayara. I y'a faamu? I ka taama taama cayara, walima i ka kɔfilɛ ni ɲɛfilɛ cayara, walima i ka fari siɲɛ siɲɛ cayara, walima i bɛ ka tulonkɛ kɛ ni bololanɛgɛ ye, walima i bonbosi a cayara. Bon, an ko caya jate bɛ minɛ ni mɔgɔ min bɛ k'i lajɛ f'a bɛ kɛ komi i tɛ seli la, tellement que i y'a kɛ a bɛ komi i tɛ seli yɛrɛ la. N'a sera o degré ma dɔrɔn, a bɛ tiɲɛ. Mais n'a ma o bɔ, ayiwa, a kɔnnen don, mais seli tɛ tiɲɛ. Bi khilafil qalili, o bɛ ni baara fitinin fɔɲɔgɔnya ye. Baara fitinin o tɛ seli tiɲɛ jiddan, n'a dɔgɔra kosɛbɛ, n'a ma caya, tɛ seli tiɲɛ. Kalimasi, a ko komi taama, li suturati, ka taa wo dɔ ma. E bɛ sapa la, bon, sapa min bɛ ɲɛfɛ, i ɲɛ bɛ wo dɔ la yen nɔ, a bɛ bɛn i ka taama k'o datugu. Aw furujɛtini, walima ayi, a tɔgɔ kalimasi, komi taama, li suturati, ka taa sutura ma. ka taara sutura ma. Komi e kun bɛ seli daminɛ, e yɛrɛ bolo mɔgɔ t'i ɲɛkɔrɔma tigɛ, i ye seli daminɛ yɔrɔ min na, mais seli kɔnɔna la, a i yɛrɛ nana a ye n'i ma sutura ko ɲɛɲini, dɔ bɛ sɔn ka awa ɲɛkɔrɔma tigɛ. Iyo, i ka suru kogo la walima i ka suru pied dɔ la, kuloma dɔ la. O tuma i bɛ se ka taama ka taara o ma sendaɲɛ damadɔ, n'a ma janya kojugu, o tɛ a tiɲɛ. Aw furjatin, walima wo, walima wo, e bɛ sapa min na, walima e bɛ kɔfɛ, sapa min bɛ ɲɛfɛ, i ɲɛ bɛ don yɔrɔ dɔ la yen, i y'a faamu. Donc i bɛ se ka taama ka taa o sapa in datugu, sapa kelen, sapa fila, a kana tɛmɛ o kan. N'a cayara o ye sa, seli bɛ tiɲɛ. Naam. Wal ghamzati, ani ayiwa, ani a tɔgɔ, ani kɔrili, i y'a faamu, ka mɔgɔ dɔ ayiwa kɔri, ayiwa, o fana n'a ma caya, a tɛ seli tiɲɛ. Awa, komi i bɛ fɛ ka mɔgɔ dɔ signaler, i sina ka i tɛgɛ ka a kɔri, ayiwa, a kɛrɛ la walima a kɛra yɔrɔ yɔrɔ ye, n'a ma caya, a tɛ awa seli tiɲɛ, mais a kɔnnen don n'a ma kɛ darura gɛlɛn kosɔn. Wa hakili jasadi, ani farisiyɛn na, farisiyɛn fana n'a ma caya kojugu, a tɛ seli tiɲɛ, mais a kɔnnen don. Mais n'a cayara sa, n'a sɔrɔ darura tɛ, a bɛ seli tiɲɛ. Darura ye jumɛn? I n'a fɔ fariŋɛɲɛ yɛrɛ de b'i la, a bana yɛrɛ de b'i la, i tɛ se ka ɲɛ a kɔ. O tuma o kɔni mana caya cogo cogo, o ye darura ye, o t'a tiɲɛ. Naam. Wal akilu, a ko dumuni fana bɛ seli tiɲɛ. Wa shurubu, ani mini, a kɛra ji, a kɛra fɛn fɛn, mubtilun. O kuma kuma kura don. Wal akilu, dumuni, wa shurubu, ani mini, mubtilun, o ye tiɲɛniba ye seli ye, mutlaqan, cogo bɛɛ lajɛlen na. Mahadu tilaki ye jumɛn ye? I ɲinana sawa, i tugu sawa, bɛɛ ye kelen ye. N'i ye fɛn dɔ dumu seli la, walima i tugu ka ji min seli la, a tiɲɛna. Walima hali mana ɲinan de, hali mana ɲinan de, e sigilen bɛ dɔrɔn tahiya kalan na, misaliya la, a kɛra e kɔnɔ k'i ye salamu bila, ayiwa, o kɔnɔna na dɔ nana fɛn dɔ d'i ma, i y'a dumu, hali n'i ma bɔ i pilasi la, walima dɔ nana ji d'i ma, i y'a min, i ka seli tiɲɛna. I y'a faamu? Ɲinan ni ayiwa, ɲinan ani tugu bɛɛ lajɛlen kelen ye o la. Na wa bi ziyadati fi'lin, ani seli bɛ tiɲɛ ni baara jidili ye, min jinsi salati, kabini seli nɔɔnɛ dɔ la, amudan, yɛrɛ tugu la. Ayiwa, n'i y'i tugu k'a kɛ, a tiɲɛna. I y'a faamu? Fɛn fɛn seli baara dɔ ye, kunbirikunminɛ, i y'i tugu k'i kunbirikunminɛ siɲɛ fila, walima i y'i tugu ka sujudi kɛ siɲɛ saba, i y'a faamu, i ka seli a tiɲɛna. O ye n'a sɔrɔ farida don, a tiɲɛna. Aw jahalan, walima n'a kɛra fili de kosɔn, mutlakan, cogo bɛɛ lajɛlen na. O tuma ni ayiwa, n'a sɔrɔ i kun t'a dɔn fana, o tuma i ka seli bɛ tiɲɛ. Mutlakan kɔrɔ ye a dɔgɔyara wa, a cayara wa. Na mahadu tilaki y'o de, cogoya bɛɛ lajɛlen na. O kɔrɔ ye n'a a dɔgɔyara walima a cayara, i ye dɔ fara seli kan, i kun t'a dɔn, seli farida, i ye dɔ fara a kan, walima i y'i tugu ka dɔ fara a kan, a tiɲɛna. A ko mutlakan kɔrɔ i ɲinana, a dɔgɔyara sa wa, ou bien a cayara sa wa. E y'i tugu ka sujudi kɛ saba ye, i y'a faamu, walima i y'i tugu ka seli fana kɛ arakan duuru ye, nka walima i kun t'a dɔn, a b'e kɔnɔ ko sujudi bɛ kɛ siɲɛ saba de, a tiɲɛna. Walima a b'e kɔnɔ k'a fɔ seli fana ye arakan duuru de ye, ayiwa, a tiɲɛna. Ko mɔgɔ min don donkuranin don awa silamɛya la, a ma ɲɛ bɛrɛbɛrɛ dɔn seli jatew la, a ye seli fana kɛ arakan duuru ye, donc a tiɲɛna. Naam, o b'a ɲɛ yira la, a bɛ segin a la. Wa sahawan, ani a bɛ tiɲɛ yɛrɛ fana ni ɲinan don, in kasura, mais o n'a cayara. N'i ɲinana ka n'a sɔrɔ farida kelen don, i n'a fɔ i ɲinana ka kunberekunminɛ kɛ siɲɛ fila, walima i ɲinana ka sujudi kɛ siɲɛ saba, o tuma sujudi sahawi b'o furakɛ. I y'a faamu? Sujudi sahawi b'o furakɛ. N'a sɔrɔ arakan complet don fana, o tuma in kasura n'a cayara de, o bɛ a tiɲɛ, mais n'a dɔgɔyara, o t'a tiɲɛ. O tuma dɔgɔya ye jumɛn ye walima caya ye jumɛn ye? Wa huwa rak'atani, caman o ye arakan 2 ye, fi subuhi, sɔgɔma la. O tuma i ɲinana ka arakan complet yɛrɛ de fara seli kan, n'a cayara, o de bɛ kɛ sababu ye ka seli tiɲɛ. Ba caya hakɛ jumɛn ye? O ko ni sɔgɔma don, o ye arakan 2 ye. I ɲinana ka sɔgɔma kɛ arakan 4 ye, a tiɲɛna. Wa arba'u raka'atin, ani arakan 4, fi zuhuri, seli fana la, wal asri, ani lazara la, wal isha'i, ani safo. I ɲinana ka seli fana kɛ arakan 8 ye, walima i ɲinana ka lazara kɛ arakan 8 ye, walima i ɲinana ka safo kɛ arakan 8 ye, a tiɲɛna. I y'a faamu? O seli o tiɲɛna, i bɛ segin o la tuguni. Ni fitiri don, o caman ye, o ye arakan 3 ye. N'i ɲinana ka fitiri kɛ arakan 6 ye, o fana tiɲɛna. O tuma nin kɔni kuma suruma ye min ye dɔrɔn, n'i ɲinana ka seli ɲɔgɔnna fara a kan, wala o de y'a lasɔrɔ. Ni n'an ko ka kuma surunya, n'i ɲinana ka seli ɲɔgɔnna fara a kan, a tiɲɛna, wala. Mais n'i ɲinana ka dɔ fara a kan min tɛ seli ɲɔgɔnna bɔ, o bɛ dilan ni sujudu sahawi ye. N'i tugu kɔni, a tiɲɛna mutlakan. N'i tugu dɔrɔn, a tiɲɛna, kuma fila t'o la. Nin ye ɲinan de ko ye, i y'a faamu? Nin ye ɲinan de ko ye, parce que o b'a yira k'a fɔ e hakili t'i ka seli fɛ. Tiɲɛ la, i ka ɲina ka sɔgɔma kɛ arakan 3 ye, wayi, ma ka ɲina ka sɔgɔma kɛ arakan 4, o kɔrɔ e hakili tɛ o seli fɛ. E ɲinana ka seli fana kɛ arakan 8 ye, o tuma sariya ko i ka segin a kan, parce que e hakili tɛ i ka seli in fɛ. Naam, a kɔrɔ ye o de ye. Wa man salla, ni mɔgɔ min selila, salatan tama, ni mɔgɔ min seli dafalen seli, a ta a bɛ na o tuma a bɛ n'a fɔ an y'a ɲininka sisan, ni mɔgɔ min tɛ seli sunnaw n'a mustahabuw n'a faridaw dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na, mais a tigilamɔgɔ bɛ ka seli, a ka seli sahalen don wa walima sahalen tɛ? A ko wa man salla ni salatan tama, ni maa min ye seli dafalen seli, a ta ale dun nana ala nizamiha, seli in kɛcogo ɲuman kan, seli kan ka kɛ cogo cogo, a y'a kɛ ten, a kalan kɛra a kɛcogo la, a sujudu n'a ruku a bɛɛ lajɛlen kɛra a kɛcogo la, tahiyaw bɛɛ, a bɛɛ kɛra a kɛcogo la, mais wa huwa la ya'rifu al-farda, ale tɛ farda dɔn, mina sunnati, ka bɔ sunna la, wala sunna, a tɛ sunna dɔn, mina mustahabbi, ka bɔ mustahabu la. An ye seli faridaw fɔ ka tɛmɛ, a n'a sunna n'a mustahabu, mais ale tɛ nin si dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na. A kɔni bɛ seli seli kɛcogo ɲuman na. I n'a fɔ an bɛ se k'a fɔ o de ye mɔgɔ fanba ka seli cogo ye, o de ye mɔgɔ fanba, ayiwa, ka seli ye. O tuma o seli, dɔnnibaaw ye kuma dɔ fɔ a la. Faqila, dɔw ko inna salatahu, k'a ka seli, batilatun, k'o tiɲɛnen don. Dɔw ko k'a ka seli tɛ sa ma, ko wajibi don o tigilamɔgɔ ka seli mɔgɔ de nɔfɛ, mɔgɔ min bɛ ninnu dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na wa. Mais nin ka giri dɔɔni. Wa sahihu, kɔrɔfɔ sahalen ye min ye, ni dɔnnibaaw sinsira o kan, annaha, ko seli sahihatun, a sahalen don, ko seli sahalen don. In akhadha wasfaha, n'a ye seli in kɛcogo ɲuman, n'a y'a minɛ, an alim, dɔnnibaa la kuma, n'a ye seli kɛcogo mɔgɔ dɔ sɔrɔla min bɛ farida ninnu ni sunnaw ni mustahabu dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na, o de y'a kalan seli kɛcogo la, walima a yɛrɛ y'a ye kalankɛlaw bɛ k'a kɛ kɛcogo min na, a fana bɛ k'a kɛ awa o kɛcogo de la ma, o tigilamɔgɔ ka seli sahalen don. O tigilamɔgɔ ka seli, ayiwa, a sahalen don. O de ye kɔrɔfɔ sahalen, o de ye kɔrɔfɔ sahalen. Naam, Ala k'a faamu cogo ɲuman di n'a bɛɛ lajɛlen ma. O tuma nin fasulu in fana, ale dafara yan nɔ. Tuma ni Ala sɔnna, fasulu nata in, an bɛna don sujudu sahawi. Ayiwa, ɲina ni ɲinana seli la, a kan ka furakɛ cogo di? O babu de bɛna, o fasulu de bɛna, insha Allah. Ala k'an bɛɛ sababa ma. Fasilun keni fatan pance tabtulu salatu, sallingo bonno, bi tarki shartin, ti sharti yugo tokeya, min sharaitiha, gilli salen shartin wa ma al qudrati, kappa katayenga, alaiha, kamma, wa bi tarki takbirati al ihrami, aro sallingo bonno ti haram kabarin tokenga, aw niyati, walima ŋanniye, aw ghayrihima, walima kumpili tana, min arkaniha, gilli sallengo ndabanuga. Wa bitarki sunnatin wahidatin, aro sallengo bonnoti sunna bane tokeya amudan dutugeya ala ahadil qawlaini, digamun pili dubane kamma. Wa bil kalami, sallengo bonnoti sehenga lighairi islahi, aga manya sallen suruninden sabura. Wa bil fi'li al kathiri, sallengo bonnoti golle gabenga min ghairi jinsi salati, aga manya gilli salle, gilli salle nonen tanai muradna, aga manya salle nonen yoy, aga manya salle golle yoy. Kal mashi al kathiri, qomi tirande gabe kengo abunondini bi khilafi al qalili, kengo ti holloge aywa me sorenga jiddan mogo. Kal mashi, qomi tirande lisutrati, kata suturaya, aw furjatin, walma bote, wala ghamzati, aro komoncinde walma sohande ti kitenga, wa hakkil jasadi, aro haten kosinde aka maggabo kunta bonondin. Wal aklu, yige, wa shurbu, aro minne, mubtilu, kinni bonondana mutlaqan, mogo be suma am munguana ndutugo ken salem bonondini. Wa bi ziyadati fi'lin, aro salengo bonati golle jideya min jinsi salati, gili salen nonenga amudan dutugeya, aw jahalan, walima samunta wangantatu, mutlaqan, mogo be suma a logowa a gabuwa. Wa sahawan, arawo bonno munge xayi in kasura, akana gabo, agana logononga munge magenga ken ta bononi. Wa huwa, ati hol gabe rak'atani, ken arakanu hillahi, fi subuhi sogobandi, wa arba'u rak'atin, aro arakanu nagati, fi zuhri salahanandi, wal asr, aro lagazara, wal isha'i, aro sagahu. Buturo ngana ken arakanu tumme muradu ni doron an gana munguna salim me ka haya buno kene diga men bo debenga aganta ken baka munge ken jarate aywa bara salamga. Wa man salla salatan tammatan, serebe gana salle timmantenya ata ken gari ala nizamiha, salle ken nizamun kamma ken wurara salle ken nyamogonti. Wa huwa la ya'rifu al-farda, ma kenta fardan tu min as-sunnati, baka sunnandi, wala sunna anta sunna qatu min al-mustahabi, baka mustahabundi, anta fardan sunan mustahabun tu baka meri keni. Faqila, honuti inna salatahu, ta salleke batilatun, salle bonantani, a wajibina ken kama nan salliro sirabati hime ko kuntu baka meri. Wasahihu, meati digan sahante, annaha, nanti salleke sahihatuna, salleke sahanteni ini akhadha wasifaha, agana ñamogol laga, aywa, agana salleke ñamogol laga ana alimin, qaranganay ken wurani qarangana agana ñamogon konara, walima ay mera qarangan waro kamna ñamogo be ara ñake ñamogore aka ñamogon sireni keni asallen sahanteni arna famogo sirin kino rasu ka fantino. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallim. Wassalamu alaikum.